An balimaw maliyɛnw an y'a mɛn bɔlɔlɔw sanfɛ ko fanga dafiri min kɛra Niger jamana kɔnɔ CEDEAO maaw u ka famaw farala ɲɔgɔn kan k'u bɛn'u ka sɔrɔdasiw bila ka taa Niger ka taa président min ni a ka fanga binna président Bazoum ko k'a lasegin fanga la jagoya la o fɔlen kɔ an y'a mɛn an ka camancɛ fangaw ɲɛmaaw da ko ni CEDEAO sera Niger ma n'u ye sɔrɔdasiw bila ka taa Niger ma o bɛ komi u ye sɔrɔdasiw ɲɛsin Mali yɛrɛ de ma Mali ani Burkina bɛ fara Niger kan ka guerre kɛ CEDEAO mɔgɔw contre la wa fɛnɛ u bɛ bɔ CEDEAO yɛrɛ jɛkulu yɛrɛ kɔnɔ pewu ayiwa an mana bi k'an bɛna fɔ jɔn de jo b'a la walima jɔn de jo t'a la an bɛ fɛn kelen dɔrɔn de ɲini CEDEAO jama kulu mɔgɔw fɛ u ka ɲɛmɔgɔw fɛ ani an b'o kelen de ɲini an yɛrɛ ka camancɛ fangaw ɲɛmɔgɔw fɛ ani u ka jɛɲɔgɔnw fɛ fɛn min ye guerre ko in ye u k'o b'u da kɔnɔ u k'o bɔ u hakili la an mago tɛ guerre la an ka bi tile in na an mago bɛ bɛn de la an ka bi tile in na fɛn o fɛn b'a to guerre bɛ yɔrɔ janya ka bɔ an na an bɛ masalaba in deli a k'o de latigɛ an ka jamana kɔnɔ o ni jamana minnu bɛ an dafɛ duguw la ka d'a kan min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ banbagaci minnu bɛ kɛlɛ la an ka jamana kɔnɔ o kungo o ma an yɛrɛ bɔ fɔlɔ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ ko o gɛlɛya in ka fantanya kɛlɛ an ma tila o la fɔlɔ kɔngɔ min b'an ka jamana kɔnɔ kalantanya min b'an ka jamana yɔrɔ fan caman na an ma tila olu kɛlɛli la climat fɛnɛ n'o fɛnɛ nana fara kan ni samiya bɛ na daminɛ tuma min na k'a laban tuma min na n'olu fɛnɛ kow caman bɛna gɛlɛya fara an ka sɛnɛkɛlaw ka gɛlɛya kan an ma tila olu la an mago tɛ guerre la an mago bɛ bɛn de la n b'a ɲini CEDEAO mɔgɔw fɛ k'a ɲini an ka camancɛ fanga mɔgɔw fɛ bɛɛ lajɛlen ka i hakili jagabɔ bɛn in bɛ se ka sabati ɲan ma président min minɛnen bɛ a ka jamana kɔnɔ a ka sɔrɔdasiw fɛ sɔrɔdasiw bɛ se ka hakili ɲuman sɔrɔ ɲan ma ka président in bila k'a ka denbaya bila u ka sigi olu de ye nigériens ye u ka sigi u ka ɲɔgɔn faamu anw ka kɛ k'u dɛmɛ mais anw kana dɔ fara kɛlɛ kan anw kana tulu bɔn tasuma kan ala k'an kisi o ma n balima maliyɛnw ala k'an ka jamana lakana ala k'an ka jamana kumabɔ camancɛ fanga ala k'u dɛmɛ u ka se ka Mali bɔ ni gɛrɛntɛ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ ka kalata k'o sabati Mali ka se ka président kura sɔrɔ a kɛtɔ bɛ Nasarala Mamadu